Ana de ko somaya de karabola kay kalam fe yo la se ne wala ne ka do yo wala lo jina de la se ne ka la se ne wala lo mo ko de la se ne ka la se wala lo do se la se ne ka la se wala lo so wa de la se ne ka la se wala lo mo ko la ka ni mo ne jugu ye de yimana me dama mo ko fa ke bire ba do te wuli ki yongo doni boy yani la kana ngoni me yono be sama funu ngani no ngofino imajiba ya bebele ko memro la kabina kamro imajiba ya bebele ko memro la ayuba sangari mabere denga abariga na kuno no ya abariga to la debe chati fo kono lo lazi kamra na wala dugo ko ba mro la abwaso songro paroro mro la kawanjo somai na kajadu yino Wokuma bene kono nuna ngomi no bene ngore ma afrage baka don ko kabinya ngoni vola ne ma cheye bona yorani no la siwule la kifa jaza wata kifa jaza wata ka beso jaza wata ka soma jaza wata wari bene wa bine ne ma kadina kono no la sene no ndo si roro abiya ngono ya ka wala kamle ma du ko ba fana ne ko ya be kono ko ndela ngola sene ngone bi sho abiya ngono borbo de la si Guarda ma capere a fora io non ho ne bina kana to kana ka no ko ga ma ko ga mena njo ki fle idole chebe no nyenya ni bogari no nyaga nani lazina ine bele bele la mulo la madusu denge ale ne chamango bara le ga moto kura flasa dongli chama de ko kan yebo e ma fura nga ya bele bele ko ma morbo chara ale ne chefana mango Pero le gan no merci de ces classes là. Il a no sa nani mulula. Onyo ngwenyi mama yetu. Ya mwele ekrere. Anga tanori. Yomuni parola bolo. Ada ngoni sumu na bola be. Emondo ya no modelo. Moni gulu bali. Como no mati que huele ka como mati que huele ka la tro que huele ka por no mati que huele ka mori por bale africa no adama ko no huele no huele ka moro amara ma ko na yelo ni ka adama sa no boye abega mori por ya mo no la sene tabana mo boye Mama beto ye kojo e managa nyamanga la fa nyamanga mama fole ko e managa chumanga la fa chumanga mama fole ko la chini chonji mongo basena mo ga de krenye de barigo da ngore nyabongo no se ne ko prende de mana magalo digra di telema o ga nyiringa la sirena saya jodoh sajuna jute ni yoroni na hakili jige commandant juru de la Mamadou Koulibaly saya demisani ana wala note ani la sie no frosi da to ko be foka sa saya mo matige nyona basne ko banin kalifeni mais canon de ye fugo ni kono ya adama canon no te dolen do kuma nyanga la bisi fen chamana mais bita kuma nyanga tia terre de bia ko ki nyini nga bisi kam fo mo yi parce que mande chuati de fakoli donen ti ye fakoli ni do de sorola samedi lokele na foka sa ya mai masala demi wala mande na ndo ma wulu fakoli solo bila baya bila balenya mabla
tonten kurumande mande fejugu faga fakoli kumba fakoli daba jama jam koli barama ani koli banata abola jolina mana diri mode otuma wulada ina o nyamakala o sigile file kone fola file do so be somo be bebia jinatugu bea kwiki tantiga ikoni kanje mimi comme kiko fo angol lame otuma ni buli beke menga obeke parce que ni na mara ya jabila la dora wuli do de folai namo ada je ko ne jeli ke namo ko je balwe ko bi ko le bola position mina lu kono bola ka bana ko na laban bani ma donc ay rebe ro mina du mandala ko sobe ko ali ko me adama bola nga déplacer ka tale ko fo samburu o etie ko adama yere ba do femi passer la woro lay kono da ko me fola no e kuma ngai oui tiens ko sube se ka ke modifier la ka ba ka tiba ko don te clean ko bi ka me denguli bara de kono ko don so de be ko do ke folo oui tiens normalement ame dosu kena kono koni koma na ka tunga inga ke dosu de tunga inga da folo ka feni ndoke parce que ni ko oui tiens koni ko mata sara folo fe ka be geleya na tala sara koro fe ka be nyi comme ka be fengele nyini ko be haketo nyini dosu dina ba ni jina tigi dina ba bela telen fe ko le lasne ko le ti fuido ko chani muso ko fe be an ko bela si bona e ale ko na fila kuma kono ka bla mo na ko ga yafa ko parce que ko kuma ba le toro ko kuma be mo godun wara do ni ina nya dala nyonga na mi mine yere kay nga mine ko sansa na mo ko ni mo mi ba fe ka ko ye sansa ko ka chercher fima ko no e morso do ni tike ka be feni do ke chercher fima be do ni mulo ko no ke la famille kabo la folo por kabla portifio kono ga daire oh kabe na sukoro ne nyana ma ujansanina kono chela ka bwala adama kika juru min bala kati ban salala koronya la kuni ko parce que ni mo ba ni kanuna tse ka sara soro ni mo be ka bi fe tse ko sara min ka ti fe tse ko fana sara ko to prela tse ko mina bi me ka ma chi adama cameraman ka ya bla do ne ko comme to la TVB wala ya ira abonné no kala aba soro ro la ikata ko jole me rom na ka fa su ko bi ka yere oh ko min kala sa ko o kenbe ka toro doni ko me ko be ka sabali ko ma e mo ko bla kumana oh ko ni te foye de te fembresier non ko be na ni ga feni do isa ko na kala gari ko wari be ko gari o kono ko gari kele be banga baraka ta di adama ma ko tuma no gari kele barana ka di ma ko kura me kele te ni kura wala ma ki ni o fana fa ya ba ma ko tuma ka bo chogola
ko ye sabari ko donso de na baba ka da sira da ma ko yere irate ka ba fega fogo nyanaje a o tuma kai haketo ay sira da ma ka ba fega mo nyanaje namo ko yo bugo ya ko do so ba fla de be yo bugo wale kelemi namo koni abe kamere ni fu kasigi ka fobi ka fosini kilo komina aita ko fe kwa ani bagay aladi wala kanye koni diri boro do fenfena no ga soro boro bala nanye baga ala kanye voilà micro bine adama kuma nyala fo donc kuma ko dawala to yini ka nyaya doni ela zina mo ko de grande mo ko ye nyoye a mo ko de grande ay do mo la ko ma bagisi sabo ni rugo aya sala bangana don la se ko asina sabu juru kay aya mabla ko ma ya da bolo ko mo ko ye nyoye mo ko ye nyoye alla se mo ko ye kale de mo ko ye nyoye alla se mo ko ye nyoye songro ko akoma yo ko wa so ko ye ngo ko yo ko Body come on, come on, I come on. Sabukel and the Lama, I come on. Those are the Minanga for lunch at the young Galanimo. Bacari and Mary Demba at the young Galanimo. Javera, Mogamono. I am a hair of a bully, I come on. Is a mega man anymore. My guy is a fool, come on. Never die of the camera for Camara Polo. Camara Polo, Camara Polo. Camara Polo, down Muruka, Camara Polo. Camara Polo, Muri together, Camara Polo. Camara Polo, Amor, Camara Polo. Elas, no. But if you want come on. I'm not a boy, come on. Near Poglam, come on. Moe Barolo, Moe Flella, so. Jelly Barolo, Jelly Flella. Nina Poga, come on. So, come on. Till I give in, come on. Chaba, no Burundo. Chaba no corona. Yella se chaba no corona. Sri de madro manayeno. Mori gulubali go wadi. Tala gibele go mogamongo. Emolo mogai de gremo. Fabule kana go injato. Jeli salefo kalewolo. Palo ba ko yanda bala musala kari fo kadi ne wono to wala telefon mala ne wono jama kani ga ya jero fo maro fo mado ne wono jama ga ya mo fo maro ne wono da dongoro ga ya ko si kono ka chata mo komo lasina ko ya France ga lo obedi flelo Italy kallu nindani filalo Madu barega ero warila Mamaru barega nye Mamaru barega ero warila Mamaru barega de Mamaru barega ero warila Mamaru barega de Nasi wari koni mabumane
Jai mana desa moi be wochila. Koi bote la ko be wochila. Ni mase ka buga koma ya. Bani wada maka be manga. Diro wada maka be de wala wada. Diro voila diro famado ni doma. Komandam bila koma ya Allah. Bani ba komanda koma ya Allah. Yalla sine ayama grisilo sangoro dozoba chaba baro jello koro drisa adonga bolo chifili drisa yawara demolo drisa yawara andu se gaya mawaya podri go bari ganye tawara na kamaya dro kuri sabu robo Flower, come here. Sugar, come here. Faida, come here. Bugui, Bala, come here. Ella's number, now, Romana, come here. A black brother, come here. Ella's your go. La siyo polo, I don't make the bojo. La siyo polo, la si bayo, my body don't wanna miss you. Oh, come on now. Kemevola, come on. Kemesababola, come on. Kemelurubola, come on. Kemelurubola, come on. Adabola, come on. To borrow it, come on. I have liberty, come on. I have liberty, come on. Dabola. La silla para, la silla para, la silla para, la silla con Tina de Mamuti, la Mawati, was a good you. Those are day and enable a bucket and Boronimo. Those are day and enable a bucket and Medifala. Come on, come on. Sumurubaya manima nyake botu kubaraka tigila no kala sokoma be mona buila lasi ni kala sumurubaya ni ma din sore kanga woteli chama yorodo aw warda namo andana kuma jaya to ko me mo godo be lumina wuli wala jama acha na kuma kuntige ebe dia mogo ye ne ebe dia mogo ye na je an logo ame logo mogo chamana parce que denya ni ka super simi e je me ni ma dabla wati la be logo bi fala namo ko wala dai na ko kuma chama ngela namo ko ne jelige oh ko min fola afola de ko charger be yere ma ka ke juru ye juru boni ko be ko wari be bo wari boni ko be ko abedi adama da ya jirba na mo ko de jirba adama kiye ni ga sebede ko share au ko sa na ga sebede nya ba bla adana di kiye ni sebede bla dana kana ni to nya ga mi ngona no te tina ko wale do koni ya ajoshi boro fulani no te di hamida ga ni so ga chi so oh koni ya kilitola la ni koni sela ga dominika ne to ba ko kwere te fona kali bure oni sela ga ajoshi no ye o dominika mu koni shi wolo bla so la diga kali da ba kisi ga ala fle bala be ko do kai namu ko don wari mi bola sisa
adama kana kɛ sa jɔ wari de bi yan 2000 bɛ yan ko fila mun bɛ fogo kɔnɔ filaw jansa filaw 1000 donso cɛkɔrɔbaw 1000 a ye filaw ni donso cɛkɔrɔbaw ka wari minɛ ka bɔ n bolo ko jeliw yɛrɛ 1000 o jeliw 1000 ko ne jelikɛ ko wari tɛ foyi ko wari tɛ foyi donso bana nye min kɛ yɔrɔ la an ka bɛɛ ɲɛsa waa yiri kama a b'a kalama mɛ kuma ma se fɔlɔ bɛɛ ma se o ye tiɲɛ a y'a lakale kɔni na kaban wala a y'a tɛni k'an bɛ y'an bolo na dusu la inshallah ko ka bi taa ni cɛ ten o ye tiɲɛ inshallah a barika a ye tɛgɛrɛ fɔ i ni ko i dan sɔgɔ ko 1000 bɛ yan ko jeliw ta kɔrɔfɔlaw foyi ma bila olu ka bɔrɔ kɔnɔ togola tɛ min fana bɛ yen